Top Star. Already baga mali kunnafoni .net mɔgɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ a ye aw ka bisimila toujours aw ka émission mali kɛnɛ kan Top Star ne y'o de fɔ aw ye tant que aw bɛ ni émission in suit aw tɛ stressé wa aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye fan si o hukumu kɔnɔna la pour votre plaisir an ye ci bila an ka rappeur dɔ ma ale tɔgɔ ye Bakaren Bangɔnikaden bi ta in tɛna nɔgɔya ne yɛrɛ dalamani cɛ sirilenba bɛ yen donc a fɛnɛ bɛ n kɛrɛfɛ n tɛ kuma janya n bɛna kuma di a ma sisan. Ouais, patron. Les idées, non. Salam alaikum. Voilà. Comment tu ça va, Dieu merci. Tranquille. Malou ta la fouille ta la. Moi, moi, la niga baraya. Oh, d'accord. Il prennent. Il prennent. Am se gata fait. Inch'Allah. Ok, d'accord. Comme il chama bien non, il présenté en tant que Bakaren Bangonika. Chama ma familiali sera là. Ça on a amna kuma dima. Iki yɛrɛ fɔ an ye cogo min na yɛrɛ an bɛ faamuyali sɔrɔ a ko la. Inch'Allah. Bon, moi, mon nom c'est Sissé Boubacar. D'accord. Je vais Bakaren Bangonikade. D'accord. De commune 1 Bangon plateau là. Ouais. D'accord. Voilà. An bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ n'a sɔrɔ i ye kalanw kɛ walima n'o ko bɛ cogo min na i bɛ se k'i da don ko fana na. Si n ye kalan kɛ mais a ma taa ɲɛ. Parce que fɛn dɔ ya ala ma latigɛ quoi ne ma. Ayi fɛn dɔw togo di. Bon tiɲɛ yɛrɛ la art ye ne ka kalan tiɲɛ quoi. Musique de y'a tiɲɛ. Bon ne m'a daminɛ musique la ne a daminɛ danse de la. Danse. Ouais, avant je fais la danse hip hop. Donc après la danse hip hop nana do musique kɔnɔna na. D'accord. Faamuyali sɔrɔ la o ko la. Ok d'accord an bɛ se ka dɔn sisan nɔ i yɛrɛ ye dɔnkili bila pardon i ye musique bila k'i to yɔrɔ jumɛn quoi exactement. D'accord bon moment min tun bɛ danse kɛ ni n cousin de tun b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est un frère à moi Nazi. Big up à lui a bɛ Sewa Riba la. D'accord. Donc san'a ka comédie daminɛ ne n'ale de tun bɛ danse kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon o y'a sɔrɔ an tun bɛ groupe dɔ la Stop One donc ala y'a kɛ o groupe ma se ka taga ɲɛ donc ne n'ale fila ye groupe créé sisan donc an continue na an bɛ chorégraphie monter pendant une année tu vois donc an ye san kelen de kɛ an bɛ répétition kɛ an tɛ prestation kɛ san kelen répétition. D'accord. Donc an tilal'o la ala y'a kɛ an bɔra an ye bɔli min kɛ kɔni a kɛra an ma hɛrɛ parce que Dieu merci an ye relation ɲɛnamaw sɔrɔ a la. Un voyage k'a la donc concours fɛn fɛn mana kɛ an bɛ kɛ premier à la fana. D'accord. Voilà jusqu'à ce que. Mais an bɛ fɛ ka dɔn sisan nɔ komi sisan i yɛrɛ ye dɔnkilida daminɛ ni ko tɔw nɔgɔyara i bɛna étude ta tuguni walima o ko bɛ cogo di. Ni ala sɔnna ma a kɔni a bɛ n ka bilan kɔnɔ parce que kalan filɛ kalan tɛ ban kalan tɛ ban mɔgɔ bɛ se ka kalan kɛ fo ka taa se ni yɛrɛ dɛsɛra wagati min ya donc ne kɔni a ka di n ye toujours ka continuer ka étude kɛ mais même ni n bɛ cours kɛ cours du soir ninnu kɛ bon tout ça o bɛɛ bɛ n dɛmɛ. D'accord. Voilà komi i yɛrɛ y'a fɔ ko art de i ka kalan ko jɔ dɔɔni parce que i bɛna continuer après sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn e y'i to dɔnkɛ la. Et maintenant, on est vu la rap pour la 6 ans. Mais comment toi tu t'es retrouvé dans ce milieu-là en fait? Voilà, bon, bien fait ben sababu de. Ne art jara ne kojugu parce que mɔgɔnifin ni ma ɲɛ bɛ ko kɛ fa amour de ka ni dusukun na fɔlɔ. Donc n nana ye battle de tun bɛ sangala à un moment. C'était 2006 kana 2008 na. Battle de tun bɛ sangala même ni concert n organisé i b'a sɔrɔ battle dɔnnaw bɛ wele ka na Dogmenji, Happy Boy, Stop One, Bakaren Nazi. Tu vois? Donc, ala nana kɛ dɔn fanga dɔgɔyara Mali la yan nɔ. Donc, hip hop nana fanga sɔrɔ. Donc, j'ai un grand frère, Dieu donné, a bɛ radio Jɛkafɔ la, big up à lui. Donc, ale ko n ma ko Bakaren, bon, sisan battle nana jigin. E dun i bɛ se dɔn na. Pourquoi tu as essayé de faire des bolo ne ala ne yɛlɛ la quoi donc kɔrɔ ngo ne mɔgɔ min bɛ dɔn kɛ chaque fois fugula min ɲɛla bɛ verre bɛ fugula min kunna verre bɛ ɲɛla o dɔnkilida bɛ sɔn ka gɛlɛya ne ma quoi parce que ne t'a dɔn ne bɛna jama la ye cogo min k'a fɔ n bɛ dɔnkilida quoi ya ko bon e dun bɛ dɔn kɛ jama la ngo bon a tɛ kelen tɛ quoi kelen tɛ mais
a y'a fɔ ne ko a ma n ko bon y a pas de problème de toute façon n b'a essayer k'a lajɛ ni n bɛ se ka min kɛ. Un jour ne ye son dɔ labɛn son ye 6 mois de kɛ ne kun ne m'a yira mɔgɔ si la a danna ne yɛrɛ ni studio man ni ɲɔgɔn cɛ donc chaque fois n b'a lamɛn n bɛ maloya n'a ye quoi. Donc un jour studio mani yɛrɛ a ye n wele ko n ka na donc a ye n wele ko n ka na n nana a ye instru dɔ kɛ k'a di yan donc n ye n ba fasa da o instru in kan quoi. Donc ala y'a kɛ o son réussira n bolo don fɔlɔ min n ko bon a bɛ kɛ min a ka ko ye ne ko ne bɛ taa yira n mama la bon ala y'a kɛ ne taara ka taa son yira n ba la ne ba kasira quoi tu vois. Donc a ye son lamɛn son y'a touché donc ne nacogo filɛ ne musique kɔnɔ donc ne yɛrɛ ka fan fɔlɔ o kɛra ne ba de voilà. D'accord. Donc an bɛ se ka dɔn o yɛrɛ kɛra en quelle année? Bon o kɛra fin 2014. Fin 2014. Ouais. Donc depuis 2014 i bɛ rap kɔnɔna la fo? Non n ka don rap yɛrɛ kɔnɔna na c'est 2014. D'accord. Ok, d'accord. Faamuyali sɔrɔla o ko fana na. Parce que 2013 y'a sɔrɔ son in min kun mais ma sɔn ka n afficher n'a ye donc après fin 2014 et 2013 nana ka na afficher n'a ye sisan. Ok, d'accord. Voilà. Komi i yɛrɛ hakili bɛ mama son yɛrɛ dɔ la yɔrɔ donc sisan an b'a ɲini fɛ parce que ne yɛrɛ curiosité bɛ ne na ne kelen tɛ dɛ an layɛlibagaw fana bɛ yen curiosité bɛɛ de la nin ko in na donc sisan an bɛna ɲini fɛ i k'i voix film ni son ye. N ka son fɔlɔ wa ou bien mama ne b'i fɛ ma ne n'ale sɛgɛnna tɔɔrɔ ni muɲu furuso la mama y'o kan kama ala ka sari ye mama ala ka sari ye. C'est ça. Ah d'accord. Voilà. Bakari fana tun bɛ se ka continuer dɔrɔn mais problème t'a la comme n tɛ sɛgɛn k'a fɔ ye le nom de l'émission c'est Top Star. Ko tɔw bɛ ka nale donc an b'a fɔ ye dɔrɔn rester connecté. Donc Bakaran an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ mixtape dɔw b'i bolo walima ni album yɛrɛ de b'i bolo. Dieu merci n ye album kɛ ka mixtape kɛ. D'accord. N ye album kɛ alhamdulillah n ye contrat dɔ signé n'o album ye donc n ma bɛrɛ kɔni sɔrɔ a la mais n ye min sɔrɔ o ye nafa alhamdulillah donc kɔsani n'a yɛrɛ fana n ye mixtape kelen bila. Donc ça fait même pas 6 mois. J'ai mixtape kelen bila. Mais projet wɛrɛw bɛ n bolo ka nalen tuguni ko album fana bɛ n bolo ka nalen. D'accord. Ni ala sɔnna ma. An bɛ se ka dɔn album in kɔnɔna c'est composé de combien de chansons? 12. 12. Oui. Voilà. Et mixtape dun? Mixtape n y'o kɛ 10 ye. I y'o kɛ 10 ye. D'accord. Sanni ni wagati na projet jumɛn bɛ Bakaren bolo? Projet caman bɛ n bolo. Surtout an bɛ moment min na n yɛrɛ bɛ jamana situation dɔn. Donc, je vais son labɛn pour la paix. Parce qu'il est temps qu'on soit solidaire. Parce que jamana yɛrɛ bɛ cogo min donc bɛ baara kɛ n'a actualité de. Tu vois donc projet caman bɛ n bolo studio la. Donc o son kɔni bɛ n bolo fɔlɔ pour que k'o bila. Bon ni n bɔr'o la n bɛna baara kɛ n ka deuxième album fana kan ni ala sɔnna ma. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la. Mais concert dɔw bolo dalen t'i bolo ou bien voyage? Pour le moment concert bolo dalen tɛ n bolo concert tun bɛ n bolo mais a bɛnna ni coronavirus wagati ye donc obligera ka to yen ni dugu yɛrɛ stabilisera ka ɲɛ sisan donc n bɛ sɔrɔ ka n ka date bɔ ni ala sɔnna ma. D'accord. Ala k'o yira n na. Amina rabi. Voilà. Sisan nɔ an bɛ continuer hali bi n'an ka question ye. Voilà Bakaren an bɛ fɛ ka dɔn rap kɔnɔna bɛɛ b'a kalama an minnu b'a kɔnɔ an minnu t'a kɔnɔ milieu ma nɔgɔn. Voilà. Depuis e yɛrɛ donna rap in kɔnɔna na fo sisan i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ. Bon baara o baara bɛ yen nɔ sani ka nafa sɔrɔ a la i bɛ gɛlɛya fɔlɔ de sɔrɔ a la parce que n'i ko i tɛ sɛgɛn diɲɛlatigɛ kɔnɔ a kuma bɛ sɔn ka caya dɔɔni baara foyi tɛ ko gɛlɛya t'a la bon mɔgɔw b'a fɔ sɛgɛn kɔ o ye hɛrɛ de ye ne ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la parce que n tɛ kuma ni n yɛrɛ kelen n bɛ kuma ni artistes bɛɛ tɔgɔ la bi parce que Mali art filɛ nin ye franchement parlant an sɛgɛnnen don fo merde parce que sani i ka ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ i bɛ mɛn tirikitɔrɔgɔ caman na i bɛ négliger i mago bɛ mɔgɔ min na o yɛrɛ o t'i lajɛ yɛrɛ bilen e bɛ ka taa dɛmɛ ɲini mɔgɔ min fɛ pour que k'i ladon studio la i b'a sɔrɔ e yɛrɛ ka temps t'a bolo donc diyagoya i bɛ continuer k'i fasa fili
ka don studio la ka se ka son kɛ ni ala y'a kɛ i ka son dɔw bɛ n'olu ye base kɛ o b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ sɔrɔ minnu b'i ɲini u b'i ta concert la dugu ni dugu la bon à travers ça i b'i yɛrɛ bɔ dɔɔni dɔɔni jusqu'à ce que i ka studio ko tɛna gɛlɛya i yɛrɛ bolo bilen ani i ka concert ko ninnu tɛna gɛlɛya i yɛrɛ bolo bilen quoi sinon franchement sɛgɛn dan don gɛlɛya dan don ya famille ta bɛ yen kɛnɛma mɔgɔw bɛ dɔ fɔ i teriw bɛ dɔ fɔ i ka dɔnkilida man ni minnu ye bɛɛ b'a essayer ka dɔɔni dɔɔni f'i ye jusqu'à ce que e yɛrɛ bɛna décourager k'a fɔ est-ce que n tɛ musique yɛrɛ to yan o bɛɛ b'a la ya mais ne kɔni ne bɛ min ɲini artistes fɛ toujours an ka courage ta an ka ŋaniya kɛ kelen puis an k'an bolo di ɲɔgɔn ma il est temps Mali musique ka taa ɲɛ ten tu vois an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛba in ni ɲɔgɔn juguya fu ninnu nafa foyi t'a la ya puis n bɛ conseil dɔ fana di artiste fɛn fɛn bɛ n'a b'a ka quartier la ni mɔgɔ bɛ yen nɔ min bɛ se k'u dɛmɛ a kana u dɛmɛ u yɛrɛ bakun kama quoi a bɛ se k'u dɛmɛ sigida kama ya a bɛ se k'u dɛmɛ sigida kama ne filɛ nin c'est vrai ne ka quartier in dɛmɛ mais ne ye n ka fierté kɛ ni n ka quartier de o de kama n y'a kɛ Bagarɛn Bankɔninka de sinon Bagarɛn ka ca mais ne ye n ka quartier tɔgɔ da n ta kan ka n ka fierté kɛ n'a ye bon Dieu merci alhamdulillah ne ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn dɔn an ka sigida in na mɔgɔ caman ye n dɛmɛ fana ya n ye sɛgɛn sɔrɔ n ka baara kɔnɔna na n ye gɛlɛya sɔrɔ n ka baara kɔnɔna na mais mɔgɔninfin i ka ko kɛcogo n'a ɲɛna a ka ca ala fɛ i bɛ sira teliman sɔrɔ donc ne y'o de miiri sisan k'a ye k'a fɔ mɔgɔninfin i tɛ se ka taa mɔgɔ kɔ ya n'i bolo kɔrɔta k'i mago tɛ mɔgɔ la a n'i ka baara ti bɛn donc à travers ça ne ye mɔgɔ caman ye minnu ye n dɛmɛ ala kama kira kama quartier yɛrɛ fana kama donc Dieu merci n'olu mɔgɔ baw caman bɛ ɲɔgɔn bolo bi. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la Bakarɛ. Bɛna mɔgɔ fɛn fɛn i bɛ gɛlɛya ko fɔ o ko ye nɔgɔya o dɛ. Ko ye nɔgɔya ni ala. Fɔlɔ ni bi tɛ kelen ye kunun ni bi tɛ kelen ye dɛ. Non kelen tɛ. Ɔ sisan nɔ dɔnkili ye nafa minnu las'i ma i bɛ se k'i da don la ka dɔw fana ɲɛfɔ an ye. Bon alhamdulillah dɔnkili ye nafaba lase ne ma parce que a kɛra sababu ye ne ma hadamadenya yɛrɛ nafa ne y'o dɔn fɔlɔ. O ye kelen filanan ne bonya yɛrɛ de sɔrɔ musique kɔnɔ n ye bonya yɛrɛ de sɔrɔ musique kɔnɔna na ala nana kɛ n sera ka muso furu a kɔnɔ ka n ka vie n t'a dɔn n b'a f'i ye i bɛna faamu cogo min ka n ka vie assurer a kɔnɔna na quoi donc ka bolimafɛnw sɔrɔ a kɔnɔ ka dutɛrɛnw sɔrɔ a kɔnɔ Dieu merci voilà sɔrɔ ma sɛgɛn hali n ka muso furu fanu de y'a bɛɛ kɛ a dɔrɔmɛ kelen ma bɔ n kun kana ni fɔniya ye sisan voilà donc hali k'a da o dɔrɔn ma n b'a fɔ alhamdulillah n tɛ kɛ ala kɔni ma fisiri wale ye. D'accord. Ayiwa mɔgɔ min bɛ ka su ni wagati in na n bɛna aw ladɔnniya ka yira la k'aw ka animatrice ye Sita Mayiga ko ja badenba bɛ rap kɔnɔna la ne fana bɛna rap daminɛ ala tɛ ne sɔn donc an b'a fɔ rester connecté. Bakarɛ o tɛ ya komi e ye nin bɛɛ fɔ ko bɛɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ne fana bɛna lancer a la a bɛ se ka kɛ ne fana b'o bɛɛ sɔrɔ ou bien mais a tɛ ɲɛ f'i ka s'i sen da yɔrɔ n'a ta yɔrɔ de la quoi ya i kuma b'a fɔ i n'a fɔ cogo di bien musique n'i ma ɲɛ i bɛ don a la ka n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔlankolon ye fɔlɔ filanan ye mun ye a yira k'i ni bɛɛ ye kelen ye donc ka n'i kaman waga mɔgɔ si ye i bɛ lafiya ne kɔni ne bɛ hɛrɛ o hɛrɛ kɔnɔ bi majigin in de don n bɛ taa yɔrɔ la n t'a yira mɔgɔ la ne yɛrɛ nin tɛ n kaman waga mɔgɔ si ye tɛ maa si dɔgɔya n bɛ bɛɛ fɛ hali ni tɛ n fɛn b'i fɛ. Voilà. Bakarɛ question dɔ bɛ ka nalen ayiwa fan dɔw de y'a fɔ sisan komi i yɛrɛ bɛ yan déjà an bɛna a jateminɛ n'a sɔrɔ ko in yɛrɛ bɛ cogo min na ni ko in bɛ tiɲɛ bɛ cogo min na i yɛrɛ bɛn'o ɲɛfɔ an ye voilà dɔw y'a jira k'a fɔ ko rivalité dɔ b'i ni Bakarɛ Flo dɔ in cɛ i m'a ye komi i yɛrɛ bɛ yan déjà Bakarɛ Bankɔninka den o ni Bakarɛ Flo ko bɛnbaliya dɔw parce que je sais pas trop ko fɛn dɔw kɔni b'aw ni ɲɔgɔn cɛ quoi k'a ko k'e nana a tɔgɔw fɛn wa k'a ladege ou bien je sais pas trop. Voilà, comme e yɛrɛ bɛ yan n'a sɔrɔ kɛlɛw de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ walima ni min don i tɛ se k'i da don la ka dɔ fana fɔ. D'accord. Bon n'a sɔrɔ ne de nana ale tɔgɔ sɔrɔ ou bien ale de nana ne tɔgɔ sɔrɔ yen ne tɛ don détail kɔnɔ
mais k'a yir'i la dɔrɔn ne ɲa to rapper la Mali kɔnɔ yan nɔ ko hali ɲɛ minnu tigɛ bɛ ne ni min ɲɔgɔn cɛ a tɛ yen ne ɲa to rapper la Mali kɔnɔ yan nɔ ne ɲa t'a la ko hali ɲɛ minnu tigɛ dɔn ou bien folibaliya b'i ni ne ɲɔgɔn cɛ fo n'an tɛ ɲɔgɔn dɔn sinon Bagarin c'est un petit frère à moi donc n ka bonya b'a kan a ka bonya bɛ n kan ya n tile kelen na an ma deli ka jɔ ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn don min foli dɔrɔn de don ne de tilala k'a wele ka projet kɛ n'a ye ale ni Segu Bagarin donc k'a yira k'a fɔ an bɛɛ ye maliyɛn de ye donc an saba an ye Mali ka fierté de ye donc Bagarin saba jamana kelen kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka rap kɛ wa a bɛɛ bɛ ka fɛn sɔrɔ a la fana donc ne nana ye bon il est temps n k'u wele k'u gɛrɛ n na an ka jɛ an ka son dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ foyi t'an cɛ c'est la famille foyi. Dale komi i ka kuma kɔnɔna la i bɔra k'a fɔ k'i ni Bagarin tɔgɔ saba aw jara featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ à part eux i ni mɔgɔ wɛrɛw ye featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ si ni mɔgɔ caman ni Nampe y'a kɛ ni Lil Pula y'a kɛ ni an yɛrɛ ka sigida quartier MC fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'olu bɛɛ y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ya bon n ka album na Nampe b'a la mɔgɔ caman tu vois donc foyi. D'accord, faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na Talbi fana ye son kɛ ni Talbi fana ye son kɛ d'accord ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka projet wɛrɛw labɛn tuguni. Ok d'accord faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na donc san Bagarin an bɛ fɛ ka dɔn Mali rappeur bɛɛ la n'an tɛ i yɛrɛ ka génération ma dɛ kɔrɔyanfan ninnu na côté la quoi rappeur jɔn ka morceau ka di ni bɛɛ ye jɔn bɛ inspiré ni bɛɛ ye i bɛ se k'i da don question na ka walawalali kɛ an ka faamuyali sɔrɔ o la. D'accord. n m'a fɔ tɔw man di yɛrɛ parce que y a des gens qui ont tendance ka mɔgɔw ka propos yɛlɛma. O tiɲɛ bon mɔgɔ min yɛrɛ ka rap tun bɛ ne don yɛrɛ o tun ye fangafin de fangafin mɔgɔw olu de tun ka rap tun bɛ ne don yɛrɛ. u ka rap bi don je sais pas biti yanfan walima le fait que u ka flow sigi cogo u ka flow sigi cogo a tun bɛ n toucher trop mais n delila ka dɔn k'u nɔfɛ fana an ye contrat kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa Kayi yan Nigériu kɔfɛ battle la u bɛ ka dɔnkili da n bɛ dɔn na. D'accord. Ok d'accord mais komi rap kɔnɔna la genre ka ca dɔw b'a fɔ ko u bɛ tradi trap kɛ dɔw b'a fɔ u bɛ je sais pas hip hop kɛ a ka ca quoi an bɛ fɛ k'a dɔn Bagarin bɛ genre jumɛn kɛ. Bon ne bɛ genre bɛɛ kɛ ne bɛ rap mandeng kɛ n bɛ conscient kɛ n bɛ gang kɛ n bɛ trap kɛ n bɛ ambiance kɛ même reggae n b'a kɛ. D'accord. Top Star. Ayiwa an lamɛnbagaw an b'a ladɔnniya ko nin wagati in na aw sɔgɔlen don toujours Mali kunnafoni.net de la aw ka émission mandi de don Top Star ani an ka rappeur ba in bɛ ɲɔgɔn bolo toujours Bagarin Flow ko bɛ ka nali dɛ n ko bi ta in tɛ nɔgɔya o ye patron. Ne ko ma patron jare bɛ tigɛ quoi. Mais cogo di aw tɛ patron ya. D'accord ala k'an bɛɛ kɛ patron ye. Amina yarabi. Sisan nɔ patron émission bɛ fɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma mais question dama damani bɛ yen f'an k'o poser kun. An bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ kow bɛ Bagarin bolo komi i ka kuma kɔnɔna na i ko kow bɛ yen déjà sisan nɔ den joli bɛ Bagarin bolo. Ne yɛrɛ den bɛ ne bolo. Awɔ den joli. Bon Dieu merci den 2 bɛ n bolo. Den 2 de b'i bolo. Ok d'accord faamuyali sɔrɔla o la. Bagarin ka plat préféré ye jumɛn. Fakoyi. I bɛ se o tobi cogo la yɔrɔ. Bon tiɲɛna n tɛ se o la. Mais Fakoyi bɛ se ka diya i ye cogo di i tɛ se o tobi cogo. Tiɲɛna Fakoyi ka di n ye trop mais n tɛ se a dilan cogo la. Ayi mais e bɛ se jumɛn de tobili la Bagarin. Ne bɛ se ka min kɔni dilan est-ce que o dan tɛ sɛfan ye ka sɛfan jira. N'i y'o jira i bɛ bɔ kɛ est-ce que e yɛrɛ bɛ se o yɛrɛ la o bɛ jiran cogo di. O bɛ jiran cogo di. I bɛ sɛfan ci k'a kɛ tasa dɔ kɔnɔ donc ka fɛn jaba tamati ani poivron k'olu tigɛ k'o k'a la ka n'o gosi donc ka tulu fitinin kɛ pɔli kɔnɔ dɔrɔn après ka. I b'o dɔn. An lamɛnbagaw i bɛ so kelen de dilan ni lamɛn. D'accord Bagarin kuma ɲɛna
vers la sans bagarre au milieu qu'on a là c'est pas du tout facile toujours des bas mais les rappeurs be clash de là surtout rappeurs d'obi son bon à qu'on a ben nous tu vois que c'est pas facile si son nom à le gouvernement menen aw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn to yen mɔgɔ baw yɛrɛ fana bɛ ka neni i m'a ye an dun bɛ rap dɔn ni min ye rappeur kan ka kɛ genre comme olu de bɛ denmisɛnninw influencer en fait nous les jeunes donc du coup aw de kan ka k'an ka guides ye an b'aw de lamɛn mais sisan nɔ komi rap sisan nɔ a bɛ ka falen a bɛ ka tourner do wɛrɛ sɔrɔ conseil jumɛn b'i bolo k'a lase i dɔgɔninw ma hali i kɔrɔ minnu bɛ ka dégâmer dɔɔni cogo min na prise de conscience bɛ na n bɛ yɔrɔ dɔ fana f'i ye moi-même je me pose la question i b'a dɔn ko son dɔ bɛ yen n'i y'a da a tɛ lamɛn i y'a diɲɛ de yɛrɛ caya mais e ka bila gouvernement contre laban i b'a sɔrɔ son bɛ kɛ ka fan bɛɛ minɛ ou bien i ka bila mɔgɔba dɔ la o son bɛ kɛ ka fan bɛɛ minɛ tu vois ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka mun de bɛ ka na n'o ye bi quoi mun de bɛ ka na n'o ye bi donc jusqu'à ce que fo i ka fanu yɛrɛ b'i wele téléphone na ouais mun de la i tɛ gangsta son kɛ ka fɛn ninnu tɔgɔ fɔ bon ne kɔni tiɲɛ na ne ka cari tɛ ne ka cari tɛ ne yɛrɛ ne ye classe kelen de kɛ n ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɔnɔ o classe ye mun ye n ye n ka quartier de défend parce que mun na n bɛ sigida min na n tɛ fɛ a ka lagosi diɲɛ jɔn si fɛ donc hali sini n b'o kelen de kan n bɛ fɛrɛ ka sa o kan de hali sini mɔgɔ mɔgɔ ni ne ka quartier la gosi n b'a yirila n ne bɛ yen wa n bɛ sa ko la de sisan par exemple hali ne y'a fɔ sa k'aw yɛrɛ ye ba quartier ba quartier o tɛ foyi ba quartier ayi ne m'a fɔ dɛ exemple de don ba quartier ça veut dire quoi genre je sais pas ba quartier o tɛ foyi non a tɛ foyi k'i la foyi mun fɔra ko bakɔnikaw bɛ kɛlɛ kɛ dɛ bakare ne m'a f'i ye n ko kɛlɛkɛlɛba in t'an bolo bilen an bɛ wari de ɲini sisan a y'o dabila sisan mais an tɛ kɛlɛ kɛ o ayi fɔlen na o tun bɛ non kɛlɛ tɛ bɔnkɔn na o n tɛ fɛ ka don détail kɔnɔ an kana taa don mɔgɔ wɛrɛ gasi la quoi voilà bɛɛ ni keleya de bɛ bɔnkɔni na sigikafɔ de bɛ bɔnkɔni na u bɛ fɛn o fɛn fɔ bɔnkɔni ma bɔnkɔni tɛ ne de y'a f'i ye c'est pas parce que n bɛ plateau kan n'o bɛ caméra ɲɛsinnen dɔ ma ko n bɛ n sigi ka n ka quartier lajɛ non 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 mɔgɔninfin kɛra cogo cogo ɲuman bɛ yen juguman bɛ yen quoi ne m'a fɔ n ko kolon ma deli ka na bɔnkɔni na mais ne kɔni ne ɲɛ t'a la bi d'accord ya donc ne ka classe kɔni kɛra o de taara sigi k'an ka quartier don ta bɔ ta n y'a yira la n ko ne bɛ ne de y'an ka quartier défenseur ye wa a tɛ lagosi tant que ne bɛ balo la yen donc o kɔni o ye ne ka devoir ye n b'o kɛ fo ka taa min kɛ tu vois mais sisan rap bɛ ka taga sira min fɛ an bɛ ala de deli dɔrɔn an den minnu mina quoi ala k'u koroni si d'an bɛɛ ma quoi tu vois c'est sisan denmisɛnninw yɛrɛ fana bɛ yen tant que i ma taga vous m'excusez le terme tant que i ma taga drogue sira fɛ ou bien gulɔ ninnu sira u t'i lamɛn mais i ka kuma latigɛ tɛ o drogue ni o gulɔ ko in c'est parce que an bɛna sujet yɛlɛma j'ai l'impression que rappeur dɔw ye sɔn fɔ ni ye fa ni ye da wuluwulu la donc et hakili la olu fana tɛ tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔna la parce que quand les enfants ils attendent ça o b'a fɔ ko o de ka ɲi nɔ o de fɔr'u ye c'est ça qui est bien n bɛ ka yɔrɔ min yir'i la n'i ma ɲɛ i bɛ dɔnkili da f'i k'i cogo dɔn a kɔnɔ de an bɛ moment min na sisan quoi exactement parce que mot dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a fɔ dɔrɔn denmisɛnninw b'a ladege exactement tu vois mot bɛ mot la dɔrɔn n'i ma fara voilà mɔgɔ tɔgɔ fɔ ninnu man di n ye quoi mot bɛ mot la n'i ma fara k'a fɔ dɔrɔn denmisɛnninw b'a pratiquer donc o de y'an ka musique tiɲɛ dɔɔnin sinon Mali musique valeur dan de don valeur b'a la trop valeur b'a la kojugu ya ne yɛrɛ ne ye fɛn dɔ remarqué yan sisan vraiment ne content trop ne content i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ nin studio ɲɔgɔnna jɔ mais u b'a bɛɛ kɛ tubabuw ka fɛnw de mais je vois an ka traditionnel fɛnw bɛ yan nɔ c'est très très important il faut que an yɛrɛ an couleur de yira il est temps an k'an couleur yira quoi tubabu ladege ninnu ni fɛn ninnu c'est vrai an b'a kɛ mais a nafa ka dɔgɔ dɔɔnin quoi donc a bɛ n'a fɔ musique bɛ cogo min n'i ma ɲɛ i bɛ musique kɛ gabakurun de don n'i y'a fili i t'a da yɔrɔ dɔn quoi depuis a tɛ tunu fo ka taa diɲɛ wuli donc mot dɔ bɛ yen nɔ n'e ma fara k'a k'a kɔnɔ dɔrɔn
a bɛ tiɲɛni lase mɔgɔ wɛrɛw fana kun quoi. O de kama moi je me pose la question donc minnu bɛ ka nin fɛn ninnu fɔ wa n ka gulɔ dɛ n ka wisisi dɛ n ka bese dɛ n ka marifa dɛ n'i kɔrɔla don min i sigilen i ka denbaya cɛla tu es obligé k'i kunbiri quoi donc ne bɛ misigi kɔnɔ mais ne bɛ miiri sini na quoi donc n tɛ ala deli ka don fili kɔnɔ en gros i ka kumakan laban ye jumɛn ye n ka kumakan laban ye min ye maliyɛn ka k'a yɛrɛ dɔrɔn an ka kan yɛrɛ an ka k'an yɛrɛ ye an k'an yɛrɛ dɔn nɛninin tɛ quoi d'accord voilà kuma ɲɛna wa faamuyali sɔrɔla kuma la donc Bakaren an bɛna on a assez traîné an ye kumara sisan nɔ Bakaren fɔlɔ in ta i ma ci kosɛbɛ dɛ an bɛna fɔ k'i kan fili nisɔn min k'a ci yɛrɛ de fo ne yɛrɛ sigilen ka yɛrɛ jasɛgɛn kɔ de bɛ kɛ hɛrɛ ye n ye caman dɛmɛ o kɛra n jugu ye n tɛ n yɛrɛ faga ɲa ni mɔgɔ ye minnu ko n tɛ taa ɲɛ bi olu b'a ye tuma bɛ baara la n bɛ studio la a tɛna jɔ de fo n ka nɔ de bɔ Rasmo Puccino b'a kalama ko n bɛ rap fɛ ka tɛmɛ dilan kan gawo bɛ kɛlɛ la ne dun bɛ baara la n bɛ studio la bago b'a kalama tuma bɛ mɔnɛ de bɛ n jugu la ɲani b'a la mɔgɔ si kana kojugulama kojugulama maa si kana kojugulama ɲani b'a la mɔgɔ si kana kojugulama maa si kana kojugulama yeah Mr Bakaren Bɔngɔn ka di d'accord merci beaucoup c'était trop bien inchallah voilà an layilibagaw maintenant place à notre rubrique instant chaud an bɛna le sɔni Top Star. Ayiwa an layilibaga ni dɔ i ma kɛ basi ye i ka n'an dɛsɛra dɛ Bakaren cɛ i yɛrɛ a fɔra ko k'i ye dɔnkɛlaba ye mais i yɛrɛ ma bɛrɛ kɛ bi dɛ n siranna de quoi an kana taa ka caméra kari quoi o de kama ayi a fɔ k'i dɛsɛra non ma dɛsɛ i ma dɛsɛ donc siɲɛ wɛrɛ i bɛna inchallah an bɛ battle duman ba dɔ ɲini voilà o de sinon ne yɛrɛ min tɛ se ne ye min kɛ e m'o ɲɔgɔn kɛ non bon n siranna de n kana taa ka vitre ninnu kari ok d'accord donc Bakaren komi émission bɛna ban un dernier mot un petit coucou pour la famille pour tes fans et tout d'accord donc n ka foli belebeleba bɛ n yɛrɛ ka manager n'o ye Rasmo Puccino ye Sulemani Kulibali d'accord n den don mais n ka manager don donc n ka foli b'a ye big up à mon frère Cherif Ahmed Tidiane Aidara d'accord Chamsefa Barou Kolontigi Zulaye fo d'accord n bɛ n ka famille bɛɛ fo n bɛ n dɛmɛbaga bɛɛ fo ni n ko n bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ n bɛ don dɔw gasi la donc ka aw yɛrɛ fo ani ce a ka nin hakili ɲuman in na n bɛ n dama fili dɔɔni ni initiative bɔra mɔgɔ min na vraiment un grand big up à lui parce que ni ne ye Mali ye a ma nɔgɔn i ka artiste ta ka na i ka plateau kan donc ka na k'u yira diɲɛ na donc nin ye dɛmɛba de ye o de kama n ko mɛ toujours artiste fɛn fɛn bɛ quartier la ni mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ na s'u ma a y'a las'u ma i n'a fɔ n'a ɲɔgɔnnaw comme Top Star bɛ ka kɛ cogo min c'est très très important donc big up à vous Ala k'an to ɲɔgɔn ye d'accord merci beaucoup Bakaren ayiwa an layilibagaw aw ni Bakaren de tun bɛ ɲɔgɔn bolo Bangɔninkaden halala o tɛ yan ni émission in ma kɛ basi ye k'a n'an dɛsɛra dɛ ne yɛrɛ dɔn kɛ fo ka ne se o mugu o la dɔrɔn an b'a fɔ restez connectés sur Mali Kunnafoni le meilleur reste avec bien